أعوذ بالله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بعد تفسير في الله جبا أمبو فوكا ولي من دوا كنيما دلا كدل الله سبحانه وتعالى في الله كهنا ككشنا كبركة الله كجدي كشيانه نو كلنا بلجلينكا جميع أنصار دين تونده منوبة مسنة أنا نوكندولا لا دلا كولا سان سان ويجا كفرانيونكا وكاني سجى نوكا نيارلي على كربا كبانيننا مولد النبوي o hukumu kono kene sigira ufe san baflan tan shegi novembre kalot le tan ani kononto min kene kan masine famalakaw amerlakaw adine nyamaw u bela jele yu ka baraw bla kanu senjoy fe munu bora e la selula ani ni sojal kawna ange je ka baraw sheria nyogon fe amme masna ko fara animisi wasaledu ka idara fo ka walimando on masna ka an sega nyine haidara ko ka do haidara masna karidu masnakaro bi masnakaro shine aya jirana ke wale bela an bora kodo la aidra wala ka jo an masnakawi anti ina ko bi anti ina ko shine amsa ala ka tanye shine kena amba ina ala na krafe bi shi ala ka a nyogon chama dama ka bela jelen fo ka boru sigi herela ka wuli herela assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bishuina ninkene ngono ya akilla baru ya fo ñine tem mu be bolo oye ben ani sabali ali kele ñogonya yi ñine wajul temu oyo ye ni no e mawludu ye o jaranye o benama kene ala ka sigi here la ala ka awuli here fenena nya fo ngambe ala fo ka ala barkada salo ani do ye mawludu fete no fe ñine ulu tancela ame duwawu ke ala ku dawro suma an yere munun biya ame duwawu ke fene an yere ala ka an yere nye ta a keko ɲumanw yira an yere la jamana yi abe lahala mun kɔnɔ bi a ma dogo mɔgɔ si la silamɛya ye diinɛ diinɛ mun mɔgɔ bɛ jamana na silamɛya ye diinɛ ye diinɛ mun n'an kelen kelen ye a kɛbaa ye jɔyɔrɔ dɔ bɛ an bɛɛ la n'o ye fasoden ɲumanya ye nin kɛnɛ in kan an kan k'a fɔ mɔgɔw ye sabu nin y'a fɔ kɛnɛ ye nin ye kɛnɛ sanuyalen ye karamɔgɔw ka kuma kɔfɛ an ka hakili to jamana na an ka hakili to sigida la nin kɛnɛ in fana kan an bɛ karamɔgɔw fo kosɛbɛ donc mɔgɔw minnu nana fɛn fɛn sen y'a yɛrɛ se yan dugutigi ka kuma kɔfɛ an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen k'u bisimila an bɛ ala barikada ala min ye suni yira an kɛnɛ la ka kɛnɛ ni sigili yira an kɛnɛ la n'an ye ala barikada an bɛ kira waleɲuman dɔn n'an ye kira waleɲuman dɔn an bɛ foli kɛ yan k'a lase amisari ɲɛmɔgɔba ma Bamako ne ye Usmani Sherif Madani Aidara ye ka foli kɛ amisari tɔnden musoman n'a cɛman bɛɛ la Masina dugu kɔnɔ yan k'a yira Masina dɔgɔtɔrɔw bɛɛ tɔgɔ la k'a fɔ an bɛ foli k'u la an bɛ bɔ kɛnɛ nin kan k'a sereya k'a fɔ min b'anw ni amisari mɔgɔw cɛ diinɛ sira de don silamɛya sira de don n'i ko ko diinɛ i ko silamɛya i ko ɲɔgɔn dɛmɛ i ko ɲɔgɔn hinɛ don ɲɔgɔn na ɲɔgɔn na ɲɔgɔn hinɛ don ɲɔgɔn na ɲɔgɔn dɛmɛ a siraba dɔ ye dɔgɔtɔrɔya sira ye an b'a sereya kɛnɛ nin kan k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ kɔni an mana kɔnɔna fili koko la n'an wulila ka se amisariw ma su fɛ an wulila ka s'u ma tile fɛ a cɛ n'a musow bɛɛ b'an jaabi an bɛ misali dama dama fɔ dɔrɔn ka mɔgɔw hakili jigin n'i y'an ye bi Masina dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ an ti kɔnɔna fili jeliko la bada a jɔ ye amisari mɔgɔw ye fo k'a fɔ kɛnɛ nin kan an mana kɔnɔna fili jeliko la cogo cogo an ser'u ma a kɛra muso ye a kɛra cɛ ye n'a kɔni jeli numéro fɛn fɛn b'u ka mɔgɔw la o bɛ fɛɛrɛ kɛ k'o na s'an ma o ye an b'o sereya kɛnɛ nin kan a filanan o ye dɔgɔtɔrɔso sanuya n'an ser'u ma k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso bɛ yɔrɔ min na
a ka kan ni sanuya ye bi o se dɛmɛ min ye o b'o kan ye donc an b'o barika da amisar mɔgɔw ye k'a fɔ vraiment dɔgɔtɔrɔ bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli k'u la an bɛ kɛnɛ min ka su na n'o ye kira bangeli ye kiti ni nɛɛma b'a kan an bɛ a ɲini Ala fɛ karamɔgɔw baw bɛ yan kalan min bɛ kɛ kɛnɛ nin kan Ala tɔgɔ fɔ min bɔ kɛnɛ nin kan dugawu bɛ don kɛnɛ min kan a ka kɛ sababu ye ka basigi ladon jamana nin kɔnɔ a ka kɛ sababu ye ka bɛn ladon jamana nin kɔnɔ an bɛ yafa ɲini mɔgɔw fɛ Ala k'an bɛn kelen ma Ala k'an mili hɛrɛ la salamu aleykum rahmatulah an tilenna hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la si ni kɛnɛya Ala k'o di an ka ɲɛmaaba ba n'o ye Sɛdi Seri Usumani Madani Hayidara ye Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ Ala ka an yɛrɛw mɛn a kɔfɛ k'an kɛ kɔmaa ɲumanw ye ale de ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an tɛ siya kelen ye an tɛ jamu kelen ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o sababuya bɔra ale la walahi ni nin karamɔgɔkɛ in kun mɛnna an filɛ fitinɛ min na an kun tɛ sigi o la ale de y'a fɔ fɔlɔ an ka sira fitinɛ ye ka tila ka bɛn ɲini wa fɛn bɛɛ ye bɛn ye dɛ walahi n'i y'a ta ni du ma bɛn a tɛ kɛ du ye ni dugu ma bɛn a tɛ kɛ dugu ye ni sigida ma bɛn a tɛ kɛ sigida ɲuman ye ni jamana yɛrɛ ma bɛn i ka da la a bɛ kɛ jamana langolo ye o kumana Ala k'an to bɛn na ne kɔni ta ye dugawu kɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman Ala k'a jira an na an b'a ɲini Alahu Taala fɛ kira in yɛrɛ bangeni o kosɔn yarabi an ka sigida fitinɛ min b'a kɔnɔ Ala k'a wuli fitinɛ min bɛ Mali kɔnɔ Ala k'a wuli Ala k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ an sigira hɛrɛ la Ala k'an mili hɛrɛ la Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Ala k'an ka dɛmɛbagaw dɔ ye an bɛ dugawu kɛ maa o maa se an yɛrɛ se yan n'a fara dugulen kan cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an bɛ bɛɛ fo min m'u nato sɔrɔ a ka n'u taato sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi n'i ye nin mawuludi kɛnɛ in anw musow anw ka ɲani ko de ye nin basa muso fɔlɔ min yɛrɛ joli bɔnna dugumakolo ka kan anw musow don muso fɔlɔ min yɛrɛ kira dɛmɛ anw musow don muso fɔlɔ min ye Usumani Serifu Madani Hayidara sigi Bamakɔ anw musow don ɔ hali bi hali sini hali bi an bɛ dugawu kɛ ni ɲani ko bɛ anw musow la nin de ye anw ɲani ko ye anw k'an ka nin de kɛ ka se an seko d'an bɛɛ la an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana basigi Ala ka sini kɛnɛw di Ala ka fitinɛ ban Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ Ala k'an yɛrɛ mɛn an kɔfɛ Ala k'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Ala k'an ka dɛmɛbagaw dɔ ye ayiwa ne b'a fɔ jama bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni su an tilela hɛrɛ la Ala ka su hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma i ko an y'a mɛn ka ban minnu tɛmɛna u ye fɛn caman fɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnen la a fɔra ko thème ye kelenya ye n'i ye chrétiens ye kɛnɛ in ka yan ne b'a fɔ thème yɛrɛ a ɲɛna ka ban min bɛ fara a kan Nabila Isa ye kuma kelen fɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ don dɔ la karamɔgɔ dɔw gɛrɛla k'a ɲininka ko karamɔgɔ sariya jumɛn ka gɛlɛn sariya bɛɛ lajɛlen n b'a fɛ k'o taama yaasa n ka Ala sɔrɔ a ko i k'i mɔgɔ ɲɔgɔn kanu i n'a fɔ i yɛrɛ mɔgɔ k'a mɔgɔ ɲɔgɔn kanu i n'a fɔ a yɛrɛ n'an y'o sira taama kelenya bɛɛ bɛ dafa nka n'an bana ɲɔgɔn na kelenya tɛ se ka taama dɛ o tuma ne bɛ min fɔ thème in kɔnɔna na jama fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ ka yan bɛɛ k'a jate ko i mɔgɔ ɲɔgɔn ka kan ni hɛrɛ ye a ka kan ni Ala ko ye jango jama fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in fana ka yan aw bɛna Ala ka kuma min mɛn Ala ko kuma bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ maa o maa bɛ taama ka taa ye i bɛ Ala sɔrɔ maa o maa bɛ taa Ala ko kɛnɛ kan i bɛ Ala dɔn maa o maa bɛ taa Ala ko kɛnɛ kan sigana t'a la i bɛ fara Ala ka arijinɛdenw kan don natɔ la o tuma na ne bɛ min fɔ kelenya a ka ɲi mɔgɔ bɛɛ ka i mɔgɔ ɲɔgɔn kanu o b'a kɛ kelen ye o de y'a to u ka wele sera anw fana ma k'a jate ko an n'a ka kan k'a jate ko an ka ɲi kɛnɛ in fana kan ka Ala ko fɔ ɲɔgɔn ye o dagalen don Ala ko bɛɛ lajɛlen la o tuma an ka ɲɔgɔn dan Ala ɲinini la an ka ɲɔgɔn dan ɲɔgɔn kanuya la an ka ɲɔgɔn dan kelenya la n'o kɛla sigana t'a la
an ka ɲɛmaaba n'o ye Sharifu Madani Usumani Haidara ye sigana si t'a la a bɛna ye ko tiɲɛna jamana ɲɛna wa laban an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ka arijinɛ la Ala k'o se di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma dakuruɲɛnama min tun bɛ n fɛ o de ye nin ye Ala ka su hɛrɛ d'an ma. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat. Fɛn dɔ bɛ yen fo k'a fɔ silamɛw y'o k'o faamu. Kira ka bange ni nisɔndiya diyali silamɛw na o ye seereɲɔgɔnya dɔ de ye an bɛɛ lajɛlen ye alikiyama jɔ don Ala ɲɛ kɔrɔ. Donc n'i yera kɛnɛw kan i k'a fɔ k'i sankɔrɔta n'a ye baasi foyi t'a la fo n'a kɛra baraji ye. Donc an b'o fɔ an bɛ seereya ni o ye. Jɔnni kunnandi i b'a fɔ ko sababu ɲuman. Adamaden n'i ɲinɛna sababu kɔ i bɛ fɛn fɛn kɛ tɔ k'a jɛ don. Anw ye nin kɛnɛ in kɔnɔ bi masina ka bon dɛ mais n'i y'a ye bi masina maaba bɛɛ bɛ kɛnɛ in kɔnɔ o bɛ mun kofɔ o bɛ sirifikɛ ka cɛsiri de kofɔ a ye min kɛ silamɛya ye anw fana k'o dɔn a ye ka bonyamasigi k'a ye nin kɛnɛ ninnu kan o ye hɔrɔnya ye. Adamaden n'i kɛra tiɲɛfɔla ye i kan ka kɛ hɔrɔn ye n'i ma kɛ hɔrɔn ye i t'i kɛ tiɲɛfɔla ye. Donc an b'i bɛɛ lajɛlen fɔ an ti kuma janya ka sanga ni waati cogoya ye donc an b'i kuma bila yan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم كسغن واتي چوغا كما چامانتي امبلو ame femi ni alafe masami se kortalendo nale de sanglo ni dugolo da nale de seba bela jelena mba yina la fe jama sigira hera la ya rabbi ala ka jama wuli hera la munu mbora fangara fe kana unna hera kono ya rabbi ala ku sigi hera kono amin kana le ba ala bolo ya rabbi ala ka an kan na bela jele kana amin amma yina ala fe sigidami namba kono no masine gelami mba kono ani gelami be jamana kono ala ka kɛ nin jamaba in saniman lahɔrɔma kɔsɔn ya rabbi futune min n'a bɛ jamana kɔnɔ ala k'a ta ka bɔ a kɔnɔ min y'a hami ye bi ni a bɛ suna tigɛ ka bɔ an ɲɛ na o ye masine kɔlɔlɔ ye ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo dan bɛ kun na o de b'an hami an b'a ɲini ala fɛ jama min bɛ yan jama in lahɔrɔma kɔsɔn ala ka jɔɲuman in bɛ jama in na a caman ala k'a kɛ olu kɔsɔn futune min n'a b'an ka kabila kɔnɔ ya rabbi ala ka jisuma k'a fura ye. Masina jamakuru an bɛ jamakuru bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ jama bɛɛ ka tila ka dugawu ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ kumakan caman tɛ ne fɛ ne bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ jama bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ ye nin y'an ka kɛnɛ de n b'a fɔ ani ke ani baraji a diyara an ye an ye jama wele o kana u nana an y'a fɔ a ka kɛ cogo min na fana a b'a la ka kɛ ten donc an bɛ dugawu kɛ jama bɛɛ lajɛlen kuma foyi tɛ ne fɛ k'a fɔ ni foli tɛ k'a ta yan fo Bamakɔ an karamɔgɔ Seyidi Serifu Usman Haidara fɛ maa o maa ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah u bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye baden de donc maa min sera ka nin kɛ k'a sɔrɔ a ma bere ta a ma muru ta a ma marifa ta an b'a dɔn dusukun de ka ɲi dusukun ɲuman de b'a la o de sera ka nin kɛ wala an bi foli k'a ye ka dugawu kɛ a ye sijan ni kɛnɛya ala k'a di an ma. An balima assalamu alaikum. Nin kɛnɛ in ka sigi bi ala ni Usmanu Sherifu bonya kɔnɔ parce que jamana in kɔnɔ a ye baara min kɛ diinɛ ko la bɛɛ b'a kalama maa mun kɛra amisar la o maa mun ma ka amisar la o Sherifu bi baara mun na Mali kɔnɔ bɛɛ b'a kan ka sanga ni diɲɛ seleke naani fana ye an bɛ dugawu kɛ ya rabbi ya rahman jamana in ala k'a kulo suma ala k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ ala k'o ka kira kanu kosɔn sala rasuli an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo
ni silamɛya ka folikan ye n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masina kɔnɔna na yan n'o ye Abdullahi fa Fofana Ansaru karamɔgɔ bɛɛ jɛra bi k'u wasa don ale de la. Ale de bɛna kuma an bɛɛ tɔgɔ la bi ka waati in ta. An bɛ Ala deli a bɛna jɔyɔrɔ min fa Ansaru karamɔgɔw tɔgɔ la Ala k'a nɛɛ sabati. An bɛɛ y'an ŋaniya kɛ kelen k'an jigi da ale de kan. An bɛ Ala deli Ala k'a kɛ an wasala ye kira hɔrɔma kama. Sɔli ala wa sallim. An tilala hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la. Ala ka su hɛrɛ d'an ma. Ala ka gɛrɛsɛgɛw foni. Ala ka limaniya d'an ma. An bɛ nabaa bɛɛ fo. Bi an nisɔndiyalen don. Ɲinɛ ne ma olu bolofɔ b'a kan. Sigi munna jumɛnw bila ka mawulu kɛ nka ɲinɛ dugu maaba bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin y'a fɔlɔ ye o la kuma si t'anw fɛ bilen kuma si t'anw fɛ nisɔndiya ani farifoni an b'a dɔn Masina bɛ nin ɲɛtaa kelen kɛ siga t'a la fiyewu ɲɛtaa kelen kɔni Masina b'o kɛ wa an b'a dɔn kɔlɔlɔ min b'an fɛ yan nin mawulu kama a kɔlɔlɔ bɛ ban Ala k'a ban n'an bɔra ye an b'an ka sababu ɲuman fo ne ye Usmani Serifu Madani Haidara an b'a fɔ dan tɛ foli mun na k'a minɛ fo Bamakɔ duguba duguba bɛ yen nɔ Ansaru ka wajibi sigima kɛnɛ kan wa Ansaru bi Ansaru subasuma de ye mawuludu ye n'i y'a mɛn Ansaru don o don a subasuma a mawuludu don Ansaru cɛ kelen n'a damɛ bana na ni mawuludu don sera a damɛ bana mun na a hakili bɛ jigin mawuludu la siga t'o la dɛ wala a bɛ kɛnɛya fana yɛrɛ o la an ka karamɔgɔ fo ale mun kɛra nin sababu ɲuman ye an b'a fɔ dan tɛ foli min na sini kɛnɛya Ala k'a d'an ma jamana ye Ala k'a kulo suma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An badenw tanga ɲininen kɔfɛ Allahu ta'ala fɛ ka bɔ shetane tɔɔrɔ ma. Ya Rabbi Ala ka don ani shetane cɛ. Shetane ka labɛn ma kɛ foyi ye fo ale jiginyɔrɔ bɛɛ la jahanɛmɛ ma. I tɛna adamaden dɔ sɔrɔ a ka laɲini na a n'a ka ɲinifɛn la ko bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ min ti ale jiginyɔrɔ ye o de ye shetane ye. Ala ka don an n'a ci nka an dalen b'a la kabini kalo in jɔra shetane ye yan bila kana sigi o la fiyewu shetane ka nɔyɔrɔ ti yan ye sabu an bɛ kira min ka bangeni kalo kɔnɔ o ni shetane o ma jɛ tile kelen o kumana shetane taara a mɛnna an b'a ɲini Ala fɛ an kelen kelen Ala kana shetane se an na sabu ni shetane seri la taa yɔrɔ fila tɛ yen jahanɛmɛ don Ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ tumina min na n'a ko Ala ma ko a na nin yɔrɔ minɛ Ala ka dafɛnw na Ala ko a ma i seko ye min ye a kɛ nka ne Ala la amla anna jahannama minka wa man ittaba'aka jahanɛmɛ min mɛna Ala bolo n'a fa e la ani maa o maa tugura i la o kumana ni jahanɛmɛ ni shetane sera mɔgɔ min na siga t'a la alijinɛ t'i ta yɔrɔ ye jahanɛmɛ de y'i ta yɔrɔ ye Ala ka don an n'a ci alisilamɛw a y'a janto shetane na jajuru b'a bolo ale de bɛ juguman masiri adamaden ɲɛkɔrɔ k'o ye ɲuman ye ka sɔrɔ ɲuman tɛ ni ko i bɛ don ɲuman na a b'i gɛn ka bɔ a la ni ko i bɛ juguman kɛ a bɛ fanga don i la o la a y'a janto a la
aka janjuru aka misɛn kosɛbɛ an ye ala don n'a cɛ ala ka don n'a cɛ n'an bɔra yen an bɛ an ka baaraw daminɛ an sinsinnen ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye faamaw ka faama kana siga dɛ n ka ɲɛmɔgɔ ani n ka karamɔgɔ n bɛ kɛ k'a lamɛn an ma ɲinɛ nin yɔrɔ in kɔ fiyewu n'o ye Muhamadu al-Madani ye a ko faama bɛ yen nka faamaw ka faama n'o fɔra hakiliw bɛ jigin faama min na o ye Ala de ye anw ka faama ya an bɛ se k'a fɔ Masina ya o y'anw ka baba komanda ye n'i ye faama ko fɔ i bɛ baba komanda ko fɔ baba komanda ye fanga ye a dɔ la n'a ko min o bɛ kɛ dugu in na yan nka ni baba komanda ko n'a mago jɔra dugu jɛli la a bɛ muɲu ka Ala kɔnɔ dɛrɛ a tɛ se ka dugu jɛ kana sigi o la fiyewu nin ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmani Madani Haidara nin y'a denkɛ o ka kuma de ye a ka kuma deyɛlɛ o la an yɛrɛ bɛ an profiter k'o da badenw tulo kan k'a fɔ faama bɛ yen nka faamaw ka faama o ye ko bɛɛ kɛ Ala de ye kabakolo y'a ta ye dugukolo ye a ta ye i jamana i ma jama i y'a ta ye a bɛ su ko cogo min y'a diya a bɛ dugu jɛ cogo min y'a diya n'i kɔrɔtɔra i b'ale de kɔnɔ i n'i ka fanga mana an bɛ an ka baara daminɛ ni an sinsinnen o tɔgɔ barikama ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi don lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don n'an bɔra yen an bɛ sɔlili Muhamadu Mustafa kan an bɛ sɔlili zamzamiyiw kan an bɛ sɔlili tihamiyiw kan an bɛ sɔlili Ahamadu al-Bashiru kan an bɛ sɔlili Aminatu woloden kan an bɛ sɔlili Abdulahi woloden kan kira wɛrɛ cici kira min kɔ kira min n'ale ka bon ka tɛmɛ kira bɛɛ kan o de ye Muhamadu Mustafa ye n b'a ɲini Ala fɛ nɛɛma caman ni kisi caman Ala ko jidi a kan a n'a ka sodengo bɛɛ lajɛlen n'an bɔra yen Kasim an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an b'u bɛɛ fo an ka leader mɔgɔw ani Haut Conseil islamique ani ka taa se hali Shia ma an bɛ foli kɛ u bɛɛ ye u nana an ka kɛnɛ bonya an bolo ko Ala ka n'u sara mawludu kɛnɛ kɛnɛ fitinin tɛ nin ye kɛnɛ ba de sigikun fila si tɛ an da fo k'a jira masaba Ala la ko kira bangena ka bɛn su in na ɲɔgɔnna dɔ ma o bɛnna anw ma o diyara anw ye o de y'anw sigi kun ye mana n'a sɔrɔ olu y'anw sigi kun ye yan k'o de ka bon Ala bolo n'an ye fɛn o fɛn jira Ala la nin kɛnɛ in kɔnɔ yan Ala bɛ sɔn a kana sɛgɛn dɛ a bɛ minɛ a bɛ ban an karamɔgɔ ko ten a ko ji n'a kalayara o tɛ ji laada ye ji laada ye sumaya de ko ni ji kalayara ko ji sigi i k'i sigi dɔɔnin i k'a kɔnɔ a bɛ segin a laada la o ye sumaya ye Ala hami o hami de bɛ anw na bi n'o de bɛ bɛn e Ala ma n'o t'e ta fɔ ɲɔgɔnya Ala an b'a ɲini fɛ nin kɛnɛ bonya kama yarabi Ala ye k'an ka hamiw dilan Ala i k'an magow dilan Ala i k'an kungo nɔgɔya Ala banabaatɔ minnu bɛ anw cɛ la walima minnu bɛ an ka sow kɔnɔ minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow la Ala i k'u ka banaw kɛnɛya Ala ɲininikɛbaa minnu bɛ an cɛ la halalaya sira kan wɔsi sira kan Ala
an b'a ɲini fɛ ka garisɛgɛ ɲuman di an n'u ma n'an bɔra yen Kasim su in na an ka ɲɔgɔnye bali Asiyɛd Sherif Usman Madani Haidara sirifi min ye bɔnɛ bɔ sirifiya la Muhamadul Musafa kɔfɛ n'a fɔra i ma ko don nin don i bolo Sheikh Haidara ma i ma kalo tigɛ billahi Muhamadul Musafa y'a bila yɔrɔ min na a y'a ta ye a mɔgɔ y'a bila yɔrɔ min na a y'a ta ye billahi al-aliyyil azim Ala y'a bila ka n'a kama nin faamu ha ka taa kuma adamadenw ye a mɔkɛ ka bangeni nafaw la ka jamanadenw hakili sigi jamana kan ka taa ɲɛ cogo min wallahi an b'a fɔ layidu dira ma anw fɛ n'o ye ansaru ye a n'a denw fo an ka sa an t'a janfa wallahi fo an ka sa an t'a janfa a ye min kɛ anw ye o y'anw ka sa sabu a y'anw bɔ fili la ka na ni anw ye kaana kɔ mana an b'a fɔ ka waliɲumandɔn ka barika da dutigi caman bi sunɔgɔ a ka so kɔnɔ bi ka sunɔgɔ ka fori wallahi Ala ni Haidara sababu ka nisɔndiya ni Ala kɛra ka bangeni ye hɛrɛ tɛ dugukolo kan min y'a bɔ e sɔnna i ma sɔn o don nka Muhamadul Musafa ka mawuludu an se ye min ye bagan na an b'o faga an b'a dun ka dɔ di badenw ma ko an ka jɛ ka Ala barika da ni nin ye sabu Ala ko kuranɛ kɔnɔ washkuru li wala takfurun a ye ni Ala waleɲuman dɔn a kana ni fitiri waleya mana Muhamadul Musafa ka ɲɛnamaya o de n'anw bɔ dibi la k'anw tilen Ala ma ka Ala ɲɛ siranya jira anw na ka Ala dɔn jira anw na ka hɔrɔnya jira anw na ka jira anw na k'anw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ cɛ k'a janto a muso la muso k'a furucɛ labato k'a furucɛ bonya den ka kɛ dugawu den ye sigiɲɔgɔn ka ɲɔgɔn gasi tanga ko an bɛ taa laban alijinɛ kɔnɔ Muhamadul Musafa de nana o jira anw na ka ɲɛnamaya kɔfɛ mana an bɛ nisɔndiya ni o ye ka Ala barika da ko Ala a barika i ye Muhamadul Musafa bangena e de y'a bila ka na di anw ma yan an b'i fo k'i waleɲuman dɔn wa an filɛ o kɛnɛ de kan mana an b'a ɲini Ala fɛ mawuludu Ala ka kɛ hɛrɛ ye an sigira hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la yanni an ka don kira ka bangeni kɔnɔ leader ne o groupement ye n'a ɲɛmɔgɔ ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye ɲinɛ thème min kan ka ta an fɛ u ye thème fila fɔ an ye thème fɔlɔ wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum sadakallahu al-azim ko Ala ka jɔn a kana sama don aw ni ɲɔgɔn cɛ a ye to a ka bɛn sabu n'a tora ka ɲɔgɔn kɔbila n'a ye sɔsɔli bilen wuli aw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw ma bɛn kanga ko aw fanga bɛna ban a bɛna jitɔya fanga min bɛ aw la fanga bɛna taa pewu ni jama farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ baara min kɛ Ala bolo b'olu fɛ Ala ka dɛmɛ b'u fɛ mais ni aw bɛ fara la a bɛɛ bɛ jɔ yɛrɛ la dɛ ni bɛɛ jɔra i yɛrɛ kun na mana n'a fɔra ko bɛɛ kelen kelen k'i ka baara kɛ o bɛ kɛ baara ye baara min ni baaraba tɛ nka n'aw farala ɲɔgɔn kan a ka baara b'i nɔ bɔ mana Ala ko kuranɛ kɔnɔ aw minnu bɛ dugu kelen kɔnɔ aw minnu bɛ sigida kelen kɔnɔ aw minnu bɛ dugu kelen na walima aw minnu bɛ jamana kelen na ko aw kana sɔn a ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ de bɛna ni ɲɔgɔn sɔsɔ ye o de bɛna ni ɲɔgɔn labila ye o tuma n'aw nana ɲɔgɔn sɔsɔ ka ban ɲɔgɔn ta ma o tuma a yɛrɛ dama a bɛna fara dɛ n'a fara la fanga min b'a la fanga bɛ ban pewu o tuma leader ye nin kuma in de ta nin kumakan in ta Ala ka kuranɛ kɔnɔ ko an ka nin don an ka wajibiw senfɛ filanan o ye jumɛn ye wala kadi kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko aw k'a dɔn ladonko ɲuman kɛra aw ye Ala ka kira la nɛɛma ni kisi b'a ma ko a ye kira lajɛ jogo jumɛn bɛ kira la kira ka ɲɛnamaya b'o la fɛn jumɛn kan ko a y'o lajɛ a ka tɛmɛ o sira fɛ o kɔrɔ ye a ka kira ladege a ka ɲɛnamaya kɛ cogo la Ala kira ma kɛ hasidi ye a ma maa ɲɛngoya a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a ma kalo tigɛ a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a ma maa janfa
kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a ma mɔgɔ namara kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ma walimuso tigɛ kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a ma sisiya tigɛ kira y'a ka ɲɛnamaya kɛ k'a ban a ka tɔɔrɔ ma se sigiɲɔgɔn ma kira y'a ka ɲɛnamaya kɛ k'a ban kira bolo ma da foyi kan k'a bugɔ fo n'a kɛra jahadi sira ye a m'a den bugɔ a m'a muso bugɔ a m'a ka jɔn bugɔ kira ka ɲɛnamaya bɛɛ o ma deli ka kɛ mara ko an ka kira ladege maa o maa dara kira la ka fɛn d'a ma i y'a d'a ma cogo min na n'i seginna ka na i bɛna sɔrɔ ten mana nin tɛmu fila in de dira mali wajulikɛla bɛɛ ma tant que n'i bɛ leader ka sira kan o kɔrɔ ye maa o maa ko maa bonya ye tiɲɛ ye maa bɛ kɛ sababu ye ka taa ni maa ye alijinɛ kɔnɔ maa o maa b'o jɛkulu la tɛmu min dir'u ma nin tɛmu in don mana an fɛ yan Masina anw ye tɛmu jumɛn an y'o kɛrɛnkɛrɛn o ye yafa de ani makoto al afu wa safu ka yafa mɔgɔ ma k'a makoto o tuma n'an ye Ala ka kira ka kumaw jateminɛ kira bɛ kuma an ye yafa kan a ka kan jɔnw ka yafa ɲɔgɔn ma dudenw ka yafa ɲɔgɔn ma minnu bɛ baarada kelen na u ka yafa ɲɔgɔn ma minnu bɛ jɛkulu kelen na olu ka yafa ɲɔgɔn ma minnu bɛ sigida kelen na olu ka yafa ɲɔgɔn ma jamanadenw yɛrɛ dama ka yafa ɲɔgɔn ma mana yafa ye fɛnba ye Ala kɛra bɛ an kala yafa la yafa ka ɲi kosɛbɛ tanima kɔrɔfɔ in faamu de Ala kɛra ko Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko la tastawi alhasana wala say'a idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka'annahu waliyyun hamim وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم صدق الله العظيم سورة نبي القرآن كون كفصلتي وسورة تيكو لاجي على كو قرآن كون أكو نيومان جوما كولو تيككلي نيومان جوما تيكي نيومان ونيوما تيكي جوما سب على لكو قرآن كون كو تيسكا دمكين kome ni juguma kɛra mɔgɔ min na mɔgɔ dɔ sen dar'i sen kan a tɛmɛtɔla bolo seri i ma walima a tɛmɛtɔla ka moto seri i ka sɛ ma o n'a ɲɔgɔnnaw a mana kɛ cogo cogo a seri ma o degun min y'i sɔrɔ i balimakɛ fɛ Ala ko kuranɛ kɔnɔ idfa billati hiya ahsan ale ka juguma min seri i ma dɛ ko e k'a ka juguma kunbɛn ni ɲuman ye cɛw n'i ye muso ka juguma seri i ma ko ɲuman kɛ k'a kunbɛn muso n'i cɛ ka juguma seri i ma ɲuman kɛ k'a kunbɛn wallahi n'o kɛra du kɔnɔ shetana ti don du kɔnɔ fiyewu shetana b'a yɔrɔ janya ka bɔ o la sabu shetana tɛ dutigi n'a muso bɛnnen shetana t'a fɛ wallahi mana Ala ko kuranɛ kɔnɔ ni juguma kɛra e la a kɛra i la koyi mais e k'a lajɛ e kana juguma in sara ni ɲuman ye ni juguma ye koyi i fana ka juguma in de sara ni ɲuman ye sabu n'i ye juguma sara ni ɲuman ye i b'a tigi mara Ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ ko a dɔ to n'i ye jugumakɛla ka juguma sara ni ɲuman ye ko i b'a ye juguya b'i ni maa min cɛ juguya b'i ni mɔgɔ min cɛ wallahi ko a tigilama ka juguya bɛ tila ka yɛlɛma ka kɛ kanu ye ka ɲɛsin i ma fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka'annahu waliyyun hamim dogo do a bɛ juguma ta k'i sɛgɛrɛ dogo do bɛ ɲuman ta k'a sɛgɛrɛ ko a ti mɛn o la fiyewu a bɛna juguma in dabila ka tila k'i kanu ka tɛmɛ mɔgɔ kan minnu y'i kanu ka tɛmɛ kunu ŋana ko a ka juguma bɛna yɛlɛma ka kɛ ɲuman ye fo a yɛrɛ bɛna kɛ kanu jɔn dɔ ye mais Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔw tɛ se ka nin wale in kɛ ko fo n'a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ minnu sabalila maa minnu sabalila sabali jɔn de bɛ se ka nin mana a ka kan jamanadenw dudenw minnu bɛ baara kɛ yɔrɔ kelen an bɛ ka sabali an ka muɲu n'an sabalila n'an muɲuna degun ni fitina minnu bɛ an ka jamana kan a bɛ wuli a ye to an ka yafa ɲɔgɔn ma ni min y'a sen da i sen kan a sen to yen n'i dɛsɛra i b'i sen nɛmɛ ni fori i tɛ kuma a fɛ i t'a nɛni i t'a dɔgɔya n'a y'o kɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila e ma foyi fɔ sabanan a b'a sen da yɔrɔ dɔ min t'e sen ye
wallahi maa maa ye juguman k'i la siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba i m'i jɛngɛ k'a lajɛ i ma tɔɔrɔ s'a ma fo ɲuman wallahi a bɛ maloya a bɛ segin k'a kɔ mana ala y'an kala kuranɛ kɔnɔ nin de la ala kɛra bɛ kuma an ye mais a fɔra ko don bɛ se ka nin kɛ ala ye nin yɔrɔba di mɔgɔ minnu mana anw y'a kanu ka nin tɛmu in ta sabu nin ni anw ka jamana in nin n'o de bɛ taa k'a fɔ jamanadenw n'u yɛrɛ dama yafara ɲɔgɔn ma a k'a ka ca na ko degun bɛ wuli alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa ye juguman k'i la ko kana ka juguman sara ni juguman ye k'a ka juguman sara ni yafa de i ka yafa ma e ye min kɛnɛ na ne yafara i ma wallahi ne yafara i ma alakira ko k'o de cɛ ka ɲi an badenw n'an ye alakira ka kuma minɛ jamana in bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ billahi n'an bɔra yen an bɛna ni ala ka aya wɛrɛ tuguni k'o jira badenw na ala ko cogo di a ko inna allaha yudafi'u anil lazina amanu inna allaha la yuhibbu kulla kawanin kafuri ala ko kuranɛ kɔnɔ maa o maa ni libaniyara ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ ko ala de bɛ tɔɔrɔ in ɲɔni ka bɔ i kan maa o maa ni libaniyara ni tɔɔrɔ ko y'i sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛn'i ka k'i tɔɲɔ ou bien ka bɛn ka fɛn dɔ gosi la a mana kɛ bɛnkanni o bɛnkanni ye a mana kɛ tɔɲɔni o tɔɲɔni ye ne kɔni limaniyara ala la ala ko kuranɛ kɔnɔ ale de bɛ ɲɔni de kɛ ka bɔ muminɛw kan o tuma na an bɛɛ ye mumini ala ko ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ ale de b'a ɲɔni o kɔfɛ ala ko ale tɛ janfa di si fɛ maa o maa kɛra fitiriwale ye ale ala t'o fɛ o tuma na kitabutigi ko n'a sɔrɔla ala de bɛ ɲɔni kɛ ka bɔ muminɛw ma o tuma na ko an ka ko minnu y'a sɔrɔ degun la k'an ka jɛ k'o to ala ma wallahi fɛn o fɛn n'a ye mumini sɔrɔ ko mumini k'a to ala ma ko ala b'a ɲɔni o tuma na an ka jɛ k'an ka degun to ala ma ka ala deli an ka seliw kɔfɛ an ka degun ko ala ka wuli n'o kɛra ala b'a wuli an b'a ɲini ala fɛ an ka degun yarabi ala k'o wuli kira ba in lahɔrɔma kama sɔli ala rasul an bɛ tɛmɛ ni an ka walanda ye hali bi ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko cogo di a ko zalika wa man akhaba bi misli ma ukhiba bihi summa bughiya alayhi la yansuranahu Allah ala ko kuranɛ kɔnɔ ko a bɛ se ka ɲɛ mɔgɔ min bɛ u ye degun ta k'i sɛgɛrɛ ka tɔɲɔli ta k'i sɛgɛrɛ ka lajaba ta k'i sɛgɛrɛ i fɔlɔ y'i ta sara i ta sara in kɔfɛ u tilala ka na ko wɛrɛ k'i la tuguni tɔɲɔli sira kan ala ko ale ala bɛ taa k'i dɛmɛ o la tuguni de o tuma na mɔgɔ dɔ bɛnn'i kan e ma sɔn k'a to yen i n'a fɔ a bɔra ka aya kalan cogo min na ala ko ni juguman kɛr'i la ko i k'i ta to ala ma ala de bɛ ɲɔnini kɛ ka bɔ i kan mais i ko a kɛra ne na ne tɛ n ta to yen n bɛ n ta sara i y'i ta sara mais ko wɛrɛ tilala ka k'i la tɔɲɔli sira kan tuguni ala ko ale ala b'i dɛmɛ nin bɛɛ kɔfɛ ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ o tuma na nin bɛɛ la an b'a dɔn tant que ni mɔgɔ kɔni tɔɲɔna ala b'i dɛmɛ aya in b'a la k'an kalan o de la mais ala bɛ mun fɛ ala ko yanni k'a fɔ ko i tɔɲɔna i fana b'i tɔɲɔni kɛ ko i ka sabali i k'i ta to ala ma o la nin bɛ bɛɛ ta k'a daminɛ du kɔnɔna na ka n'an ka baarakɛyɔrɔ la ka na kabilaw la ka n'an ka société yɛrɛ kɔnɔ n'o ye an ka silamɛ ye hali ka taa se an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ munna an ka lajɛ jamanadenw yɛrɛ dama sitani de nɔ don an ka miiri anw ko an bɛ seli an ko an bɛ su mun b'an bila ka ɲɔgɔn faga mɔgɔ fagala o ka kɛ ten ka gɛlɛn ala yɔrɔ dɛ parce que ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ maa o maa n'i y'i tugu ka ɲɛ kelen faga ka sɔrɔ dalu si t'a la ko a bɛ n'a fɔ i ye diɲɛ bɛɛ faga a bɛ n'a fɔ i ye diɲɛ bɛɛ faga nka n'i ye maa kelen ɲɛnamaya a bɛ n'a fɔ i ye diɲɛ bɛɛ ɲɛnamaya mana mɔgɔ faga ma nɔgɔn dɛ ka bɛn mɔgɔ kan ka mɔgɔ faga a ma nɔgɔn a k'i ti ka gɛlɛn ala yɔrɔ la silamɛ t'a tugu ka silamɛ ɲɔgɔn faga ka taa bin a kan k'a faga gansan ka sɔrɔ dalu t'a la silamɛya ma jɛn n'a ye mana an k'a dabila sabu a ti bɛn ka bɔ i ka so ka sugu sɔrɔ tuma dɔ la a b'an kamana gan bi ka bɔ i ka so ka taa k'i bɛ t'i ka ɲɔ tigɛ n'ala ma fara i kan i ti segin a kɛra kabako ye sa dɛ mana an ka lajɛ an ka sabali an ka yafa ɲɔgɔn ma minnu tɛmɛna la n'o kɛra sigi b'i diya bɛɛ bɛ sabati
wala ala ka kuma siga t'a la ala ka kuma n'an taara o nɔfɛ baara bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ n'an bɔra aya wɛrɛ filɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ ko cogo di a ko walikazimina alghayza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin sadakallahu alazim ala ko kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ dimigɛlɛ ko kɛr'u la a ma bɛn u ma ko kɛr'u la a y'u tɔɔrɔ ko kɛr'u la a y'u degun mɛ u n'a tɛ bɛn u muɲuna u sigira u m'u ta sara wal afina anin nasi nin bɛɛ kɔfɛ a kɛlen kɔfɛ u la u tilala ka yafa kɛbagaw ma ala ko wallahu yuhibbul muhsinin ala ko ale ala bɛ ɲumankɛlaw fɛ mana siga t'a la maa min muɲuna ka sabali a tɔɲɔnikɛbaa kɔrɔ ala ko wallahi e de ye ɲumankɛla ye wa ale ala bɛ ɲumankɛlaw fɛ mana a ye to an ka sabali a ye to an ka muɲu an kana ben mɔgɔw kan ka mɔgɔw tɔɲɔ n'i bɔra i ka so bi ka kungo kɔnɔna sɔrɔ n'i tora ka mɔgɔ dɔ natɔ la i ka dɔn dɛ mɔgɔ min na i b'i jɔ fɔlɔ de an bɛ don min na ko bi n tɛ kabako ye ka sɔrɔ i tun bɛ bonya fɔ yɔrɔ min ma n'i ja mɛ an bɛ don min na ko bi a ko gɛlɛyara dɛ habaru bun al-aswadi a ye ɲininkali kɛ ale de bolila kɛraw denmuso nɔfɛ tuma min na n'a bɔra k'a bɛ taa fa nɔfɛ Madina fa ye mɔgɔ bila k'a kunbɛn alayhi salatu wa salam a taara den nɔfɛ k'a jatigɛ a ka ɲaamɛ sanfɛ a don den ko lasiritɔlama don den ka jatigɛ kama fo a kɔnɔ wɔlɔwɔlɔ la mɛ a ye ɲininkali kɛ tariku la kira yafara ma kira yafara ma a tubila ka segin a kɔ haba bolo aswad y'a faamu o n'a ɲɔgɔnnaw caman Ikrimatu bin Abi Jahali a ye ɲininkali kɛ ale min ye kira kɛlɛ a ka ca san 20 ye san 20 ni kɔ ye mɛ kira delila ko kira ka yafa ma kira yafara ma mɛ Ikrimatu Abu Jahali den de don mɛ a kala ka kɛ silamɛ ye mɛ a yagafara ma mun na se b'a ye ka fɛn bɛɛ k'a la parce que a ye min d'a kan ala de b'a dɔn mɛ a yafara ma ko yafa de ka ɲi se tun b'a ye kunu mɛ bi se bɛ ale ye mɛ ale n'a ka se ale yafara ma Wahashiyu o de ye alakira bina kɛ ka kala tura la Uhudu kɛlɛ la k'a faga ka tila k'a dusukun ci k'a sɔn bɔ k'a di Umu Atiya ma a y'a dabira a la mɛ o Wahashiyu ni adamaden ko wɛrɛ alakira ye diɲɛ kɔnɔ Wahashiyu don mɛ a ye ɲininkali kɛ a nana kira ma ka na tuubi kira yafara ma mɛ ka kɔn o don ye kira kɔngɔ n'a y'a sɔrɔ a bɛ min k'a la ala de b'a dɔn mɛ kira tilala ka yafa ma Hamza alakira bina kɛ de don a fagara Uhudu kɛnɛ kan Asadulahil ale tun ye ala ka waraba de mɛ cɛ y'i den kɛlɛ kɔnɔ k'a faga nin ma bɛn kira ma dɛ walahi mɛ kira yafara ma a y'a to yen i y'a ye kira ka sahaba dɔ bɛ yen tumana min na n'a ye fɛlɛ tigɛ k'a bɛna Makan dayɛlɛ i y'a faamu k'a bɛna Makan dayɛlɛ a y'a dogo k'a bɛ baara in kɛ a yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ de bɛ yen kira yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ de bɛ yen ko in ma nɔgɔ koyi kira yɛrɛ nɔfɛ mɔgɔ dɔ de bɛ yen ale de wulila ka bataki sɛbɛn k'a di muso dɔ ma muso k'o ka t'o di Makankaw ma ko kira bɛ labɛn la kan nin lamɛn dɛ nin ye koba de ye maa ba tan o de bɛ kira bolo a bɛ taa ni o don Maka ka taa Maka minɛ ale fase de don o y'a gɛn ka bɔ mɛ bi ala ye fanga don ale la a bɛ taa faso minɛ cɛ ye Baduru kɛlɛ kɛ ala kɛra nɔfɛ a ye lɛtiri sɛbɛn a y'a di muso in ma a taara n'a u sigi bɛ ala ye Jibirila bila ka n'a fɔ kira ye ayiwa ko wuli k'i jɔ ko nɔnɔ ko bɛ sen na o yɔrɔ bɛɛ ala ka kira wulila ko mɔgɔ ci sisan ka taa kɔfolo in nin kɔfolo in kɔnɔ ko kari masinɛ a ye lɛtiri sɛbɛn a y'a di muso dɔ ma a bɛ muso in bolo a bɛ kɛ ka taa n'a ye Maka o yɔrɔ bɛɛ kira ye a ka sahaba dɔ ci o taara muso in nɔfɛ o taara fɔ muso ye k'a ka lɛtiri d'o ma
muso in ko lettre t'ale bolo muso ko ale bi yɔrɔ min na maa si ma lettre sɛbɛn ka di ale ma wa lettre foyi ti ale bolo o ko muso ma n'i ma lettre di an b'i ka fini bɔ i la sisan muso ko n'o don a ye n kɔnɔ a ye lettre bɔ a tulu kɔrɔ ka lettre di kira ka mɔgɔw ma alayhi salatu wassalam u seginna ni lettre in ye ka na lettre di kira ma kira ko cɛ ma ko mun na i ye nin kɛ a ko n ye nin kɛ ka d'a kan ko dɔ de bɛ ne n'u cɛ u k'a dɔn ne ye nin baara in min kɛ a bɛna kɛ jɔyɔrɔ dɔ ye ne n'u cɛ kira ko nin ma ɲɛ dɛ Seydina Umaru ko olu ko kira ka b'u n'a cɛ k'u b'a a kunkolo bɔ a kan na sisan kira ko non ko ale yafara ma k'u ka to yen ko mun na ko parce que a ye Baduru kɛlɛ kɛ ala dun ko ma ko n'u ye fɛn o fɛn kɛ ko ale bɛ yafa u ma mana ko u t'a dɔn n'a sɔrɔla ala yafalen don a ma a ka fɛn bɛɛ la mana ko ale yafara ma mais ka sɔrɔ a kun kan ka kantigɛ de k'a bɔ yen pewu parce que a ye min kɛ walahi juguman de an labɛnnen don an bɛna taa ninnu kama o tɛ foyi kalama an bɛ taa ciw kan mais n'u bɔra kalama u wuli k'an kunbɛn de u bɛ fanga dɔ de ta k'an kunbɛn mais a ye nin koba in mɛn kɛ mais kɛra ko a yafara ma kumana yafa de ka ɲi an ka yafa ɲɔgɔn ma sigida la an ka yafa ɲɔgɔn ma baarakɛyɔrɔ la an ka yafa ɲɔgɔn ma hali du kɔnɔ cɛ n'a muso bangebaaw n'u denw kan ka yafa ɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔnw kan ka yafa ɲɔgɔn ma badenw kan ka yafa ɲɔgɔn ma sinsiw kan ka yafa ɲɔgɔn ma jamanadenw bɛɛ kan ka yafa ɲɔgɔn ma min kɛra a ma ɲɛ nka a ye to an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka tɛmɛ n'an ka adamadenya mana an bɛ min ɲini masina n'a lamini an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ hɛrɛ b'o de la mana an kun y'a kanu ka nin thème in de ta k'o lakale sabu a fɔra an k'o de kɛ mana Muhamadu Mustafa a ka bangeli ɲɛnamaya kama ala sɔnna nin hakili ɲuman in bɔra an ka ɲɛmɔgɔw la pour que an ka tɛmɛ nin sira in fɛ ni ala ka jɛ mana an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ala ka bɔsi nkalon la a bɛ lɛnkɛlanga min na ala k'o wuli yarabi degun min b'a kɔnɔ ala ka wuli bɛnbaliya min b'a kɔnɔ ala ka wuli an b'a ɲini ala tala fɛ dugawu minnu kɛra jamana in ye ala ka dugawu ninnu jaabi kiraba in laharama kama sɔli ala rasul o la ni ala sɔnna ma an bɛ segin an bɛna an ka walanda ma n'o ye Muhamadu Mustafa ka bangeni ye waati min dira an ma waati a surunyana ka ban ni ala sɔnna ma an bɛna don Muhamadu Mustafa an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ seitanɛ tɔɔrɔ ma an bɛ an sinsin ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye o kɔfɛ an bɛ nɛɛma caman ɲini ka ɲɛsin Ahamadu al-Bashiru ma n'o ye Muhamadu ye Abdulahi denkɛ ko don ani a so dungo ala ka sahabaw ala ka kisi jidiw bɛɛ kan ala kɛra ka nali mana i k'a dɔn dafɛnw o nɔrɔ o yege-yegera ni ala kɛra ka nali dafɛ bɛɛ lajɛlen ala ka dalifɛn bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ waso ni Muhamadu Mustafa ka bangeni arabu ni siya wɛrɛ minnu tɛ larabu ye o kɔrɔ siya bɛɛ y'i yɛrɛ waso k'a fɔ Muhamadu Mustafa bɛna bange kɔnɔw nana jigi an ba Aminatu ka so kan o kɔnɔ ninnu cɛ ka ɲi koyi o dabɔlɔsɔ olu kun dilalen don ka bɔ zumurudu le yakutul jawhariya olu kamaw kun dilan bɛ ka bɔ o de la ko dolo bɛɛ lajɛlen nana surunya dugukolo la o don bɛɛ i k'a dɔn kabandɔgɔ o y'i ɲɛsin an ba Aminata ka soba in ma an ba Aminata ye cɛ ye o don
وقفوا في الهواء بأيديهم أباريق من فضة olu kun jɔn bɛ fiɲɛ de kɔnɔ o don garibilati kun b'u bolo ji kun b'a kɔnɔ من فضة garibilati in dilanlen don ka bɔ i ka dɔn warijɛ de بسلاسل ذهبية ɔ kuma na olu kun dilannen don ni jumɛn ye jɔlɔkɔ minnu dilanlen don ka bɔ sanu فيها ماء من سلسبيل n'i ye a kɔnɔjiw jateminɛ olu bɔlen don salisabila la فشربت فزال ما بها من العالم o dira an ba Aminata ma a y'o min kɛ deguba k'a bɛɛ wuli la sabu tin ni muso bɛna den wolo kuma dɔw la dimi dɔw b'a la nka an ba Aminata ma dimi ولم تزل سيدة تشاهد من غرائب معجزاته kuma na an ba Aminatu n'o ye an ba sanuman ye a ma wuli a bɛ kabako camanw de ye nin ko ninnu na أمورا نورانية a bɛ nɔɔrɔw ye o nɔɔrɔw ka bon kosɛbɛ ومن عجيب آياته ما لا تحيط به العقول والأفهام a ka kabako dɔw bɛ yen ko faamu ani hakili t'o sɔrɔ fiyewu ni yɛrɛ ɲama daw kan وذلك في ليلة الاثنين a ko nin kɛra ka bɛn ntɛnɛn su de ma من بعد العشاء إلى طلوع لمعة الفجرية ko a daminɛ kɛra k'a daminɛ safo seli la fo ka taa bila fajiri seli la k'a daminɛ safo la ka taa bila fajiri la an ba Aminata a ye kabako dama min y'a kɔrɔ a k'o cayara dɛ hakiliw t'o faamu wa hakiliw tɛ se k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sabu n'i yɛrɛ ɲama da o kabako kan i b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ فأخذها المخاض o yɔrɔ bɛɛ tin dana an ba Aminata minɛ n'o y'an ba sanuman ye وأداته صلى الله عليه وسلم نورا o kumana a nana an ka nabiyi ma ɲi a n'an ka kiraba sanuman ye a n'an ka kundigiba ye a nan'o bange يتلالى كالبدر ليلة التمام a bagine e k'a dɔn k'a fɔ a bɛ yege i n'a fɔ kalo tile 14 su n'o ma yan sɔrɔ su in na ka sababuya kɛ degun ye Ala ka n'u ka degun wuli ci b'a la hɔrɔma kama sɔli ala rasul o la jama bɛɛ nisɔndiyara ni kɛra ka bangeni ye o la siga t'a la an k'a dɔn Ala fana nisɔndiyalen don ni anw ka nin nisɔndiya in ye wa ni Ala nisɔndiyara ni o ye siga t'a la Ala ti sɔn k'an filɛ n'a ka dimi filɛli mana an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka hinɛ an na Ala ka laban ɲuman na Ala kɛra Mamadu bonya kama sɔli ala rasul hakila mun y'an bila nin na o ye an karamɔgɔ Haidara ka hakilaw ye donc quand même an b'a kɛ lama tugu k'a kɛ ka kira ka bangeni kɛ fo ka na se sisan ma an b'a la k'a kɛ fo ka na kɛ kɛnɛba kan an b'a la k'a kɛ fo k'a fanga bonya ka se bi ma wajibi a ye nafa sɔrɔ puisque an ɲɛ b'a la ɲinɛta in an ka maaba caman ye kɛnɛ sɔrɔ ka sababu kɛ an y'a daminɛ an ma fara la fo ka na kɛ olu nana kɛnɛ kan u bɛ bɛn jira u bɛ kɛlɛya jira o la an b'o kɛnɛ de kan kuma laban min fɛ ɲinɛ ni san 14 de san 13 de an sabu sɔsɔ ɲɛmaaya la o la ne bɛ masinakaw fo dantɛ foli mun na parce que n'i y'a ye i b'o kɛ jamakulu kunna o ye danaya de ye o la ne b'o fo Ala ka si ani kɛnɛya d'a ma silamɛya Ala k'a jidi silamɛya Ala k'a jidi an karamɔgɔ Ala k'a n'a dɛmɛ Ala ka sɔlimana k'a n'a ye kiraba in bonya kosɔn sallallahu alaihi wasallam vraiment an nisɔndiya mɛ dantɛ nisɔndiya min na ka sanganiya an filɛ waati min na bi n'o ye Masina kɔnɔna ye nin ɲɔgɔnna jama e yɛrɛ y'a ye jama min bɔra bi ka na ka taa sɔrɔ bi ka bɔ Masina yɛrɛ ka se furancɛ la kilo 1 kilo 2 ɲɔgɔnna na i bɛ bɔnɛ de la Ala ka ɲɛsira mais n'a ta bɛ mɔbili ko kuma fɔra kuma na bɛɛ y'i sogo doni ka na mɔbili ɲɛnɛmaya la vraiment ma danger sɔrɔ o la ma danger de sɔrɔ o la vraiment ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ani ka tila ka dugawu ɲini silamɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen fɛ an minnu filɛ bi haminako min b'anw na bi o de ye an ka jamana yɛrɛ bi bolo min ka bi i yɛrɛ ye maire ka kuma lamɛn i ye dugutigi ka kuma lamɛn i y'an ka maison ka kumakan lamɛn parce que mɔgɔ o mɔgɔ yɛrɛ bɛ k'i service la bi Masina kɔnɔna na i ye ko i ɲɛna i ma deli ka min i ɲɛna maa fa cogo la ka taa se adamaden nafolo tiɲɛ cogo ma ka taa se dɔw b'i minɛ ka tunu ci anw b'o minɛ ziiriw de ye gɛlɛ ani filimu ye gɛlɛ mais bi o bɛɛ de bɛ anw fɛ yan nɔ o tuma la an kɔni bɛ dugawu ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ ma seko ye fɛn o fɛn ye i ka se ka kɛ nin ko in na Ala ka se ka ko in nɔgɔya cogo min na o y'an ka ɲinifɛn ye quoi.
tiɲɛ la falhamdulillahi rabbil alamin an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la tv shirifila lajɛbaw nin tun ye anw ye masinakaw ka mawuludu kɛnɛ kan min sigira san 2018 nɔvanburu kalo tile 19 walasa u ka ɲaɲarili an'u ka nisɔndiya k'o yira alakira ko la an b'a deli Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala kɛ o yira an na laseli minnu kɛra ala k'u kɛ barika ye k'u kɛ limaniya ye k'u kɛ jidili ye an ye diɲɛna yan ani lahara basigi ni kɛlɛya k'o don Mali jamana kɔnɔ ani alisilame jamana kelenkelenna bɛɛ lajɛlen an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah Mina kuma wili balila be manga